OTAN atini sigi aka san 75 na te. Tenendon OTAN secrétaire général Jens Stoltenberg sera Washington yasa kala jerem kanga ke juekalula obseka laben chugamna lakana koka yasa obseka Ukraine kele kokoroma do risi jamana ale kona jamana nyamo Joe Biden aye ni ton koni tanu kadaka ko atom jamana chamambe ubukanga udalakan labato OTAN o konona la ni oye kuka soro kemedoya fla ko oblakana wira lakana ni fanfela la Joe Biden ako NATO was founded 75 years ago. OTAN sigira ni asan biolon fla ni duruye ne akilla kala ani famiyali munu sorola la angani faranyonka in konona la yasa kaseka anyere makara bingani munumina kana o nafa boyana kosebe au ka nyemgoya kono OTAN aboyana akolo gelera wa ankera kelenye munyogona madeli kake More united than it's ever been. lidamine konona la Stoltenberg ye la selike ko OTAN faranka jamanaw ye u ka dɛmɛ bila mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Ukraine ma a y'a yira k'a fɔ ko u bɛna $45 miliyari o de bɛna di san o san. Jens Stoltenberg ni ale ye OTAN secrétaire général ye a ko At the summit, I expect all leaders to agree for NATO to lead. OTAN ka lajɛrɛ mun kan ka kɛ ko ale jigi b'a kan k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn OTAN ale ka se ka dɛmɛ ani kalan lakɔgɔli lakana fanfɛla la ka ɲɛsin Ukraine ma k'o ɲɛmɔgɔya ta a ko o de kama ale y'a ɲini ko dɛmɛ ka kɛ nafoloko fanfɛla la mun ye dɛmɛ kuntagalajan ye san o san ko wagati min na an ka dɛmɛ a fanga kolo bɛ bonya o wagati kelen fana na Moscou ko a bɛna faamuya k'a fɔ a jigi dalen de ko minnu kan ani ko la kɛlɛ in bɛ sɔrɔ ka se ka ban a ka kuma la ko a bɛ se ka kɛ nin ye ko ye ko fila min tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko nka a ka kuma la ko bɛn ko a bɛ tɛmɛ ni ka se ka maramafɛn caman de di Ukraine fana ma Jens Stoltenberg ale ka kuma la. Is therefore more weapons for Ukraine.